Malian cɛman na musoman aw salamu alaikum aw bisimila aw jamukan man di sanfɛ faamaw kɛlɛtaga ani janjo aw bisimila an ka chaîne kan Mali Kura Taasira k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka suivi la an ka chaîne na donc bi an bɔlen do vidéo la min ye 2024 ka vidéo laban an ka bilan laban 2024 ka vidéo bilan laban kana ka a ɲɛfɔw ye opération minnu kɛra mois de décembre kɔnɔna na an ka todunkan na ka a bɛɛ ɲɛfɔw ye faamaw ye baara wulikajɔ minnu bolo da jamana in kɔnɔ u ye terroriste ɲɛmɔgɔ minnu faga jamana in kɔnɔ nin kalo in kɔnɔ u ye terroriste ɲɛmɔgɔ hakɛ min ɲɛnama minɛ nin kalo in kɔnɔ ani u ye wulikajɔ min kɛ dans sa globalité wulikajɔ min kɛra jamana in kɔnɔ nin mois de décembre tɛmɛnen in na donc an bɛna masala o de kan nin vidéo in kɔnɔ. Aw kana hésiter ka an ka vidéo ka partager ka cari ka a liker donc ani ka commentaire bila commentaire kɔnɔna na donc an bɛna jamukan daminɛ kalo baara daminɛ opération spéciale min kɛra Tinzawatène a kɛra basi min na ma dɛsɛ 1er décembre tile fɔlɔ la donc min kɛra o décembre tile fɔlɔ la a kɛra Tinzawatène faamaw ye terroriste ɲɛmɔgɔw caman suit u ka mouvement kɔnɔna na u nana ɲɔgɔn sɔrɔ Tinzawatène u kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tinzawatène ye donc u ye u bunte o yɔrɔ la donc ka terroriste ɲɛmɔgɔ caman faga ni ma fili a fɔ den8 la donc olu kɔnɔna na mɔgɔ mun fagara o Shoghi Ag Tayer ani Albaraka Ag Alfaki ani Musa Agbayi Diknan donc u ye ɲɛmɔgɔ caman faga Tinzawatène janjo in na mais je pense que o ko ma dogo aw la ni opération kɛra sababu ye k'u ka jɛkulu kura min u y'a sigi ka se k'o ci a yɔrɔ min na a sigira mun ye u ka jɛkulu min tɔgɔ ko FLA ko Front de Libération de l'Azawad donc o cira ka sɔrɔ a ma sigi fɔlɔ quoi. O kɔfɛ décembre kalo tile 15 jabali fanfɛla la Nampala mara kɔnɔ donc opération caman kɛra ni centre kɔnɔna na a centre ni nord yɛrɛ fanfɛla la donc faamaw ye frappe aérienne damadɔw kɛ a yɔrɔ la ka daminɛ jabali la donc jabali ale bɛ Nampala mara kɔnɔ Nampala filɛ nin Mauritanie frontière yan fan fɛ donc jabali filɛ nin yɔrɔ in na donc u ye pick-up dɔw gosi avion na donc avion ye pick-up dɔw gosi a yɔrɔ la ka pick-up in détruit donc terroristes ka pick-up logistique donc faamaw yo détruit jabali zone kɔnɔna na o don kelen na toujours décembre kalo tile 15 ka taa a tile 16 la an b'an sɛnsɛn ka taa T-Site yan fanfɛla la mobili dɔ a falen do carburant na ka ɲɛsin terroriste jɛkuluw ma faamaw y'o fɛnɛ ci sira la ka a n'a kɔnɔna mɔgɔw bɛɛ faga yɔrɔnin kelen donc terroriste 3 o fagara o senfɛ. Décembre kalo tile 15 ka taa a tile 16 la toujours an bɛ taa Labezanga fɛnɛ na o don kelen na donc faamaw ye base terroriste kelen ci k'u ka daga ci o yɔrɔ in na donc ka terroriste caman faga o fɛnɛ o yɔrɔ o kɔfɛ an bɛ taa Songo min a bɛ Ɲɔnɔ mara kɔnɔ donc Ɲɔnɔ ale bɛ Ɲɔnɔ mara kɔnɔ Ɲɔnɔ filɛ yan san filɛ yan donc Songo filɛ nin yɔrɔ in na donc faamaw ye terroriste daga yɔrɔ dɔ ci u ka base logistique u b'u ka minɛnw garder yɔrɔ min na u y'o yɔrɔ dɔ ci Songo dugu kɔnɔ donc k'u ka approvisionnement tigɛ ni enfin u ka kɛlɛ n'u ka mɔgɔw bɛ taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na n'u bɛ taa bin mɔgɔw kan donc u ka approvisionnement tigɛra o senfɛ. Décembre kalo tile 15 Andarbukane fanfɛla la ka taa u bɛ dugu min wele o yɔrɔ in na ko Tagadetaye faamaw ye état islamique au Grand Sahara u bɛ min wele ko IGS u y'a ɲɛmɔgɔba dɔ minɛ mun ye état islamique ka chef financier donc ale de bɛ mɔgɔ ninnu sara ale de bɛ wariko ninnu gérer état islamique kɔnɔna na a tɔgɔ ye Ahmad Agdita donc faamaw y'a ɲɛnama minɛ ka taa a minɛ fɔ a ka daga la ka minɛ ka taa n'a ye u fɛ enquête la donc o chef terroriste ɲɛnama minɛni a bɛ na ni désorganisation ka jugu fanfɛla la donc ani u ka wari gérer cogo a bɛ na u déstabiliser o kɔnɔna na donc an bɛ se k'an ka faamaw fo nin yɔrɔ in na u taara ni terroriste ɲɛmɔgɔ minɛ fo Andarbukane dugu kɔnɔ u bɛ dugu min wele Tagadeyat.
décembre kalo tile 19 famaw kun bɛ mali fantan naani bɛɛ la u ye yɔrɔ bɛɛ kalaya ka daminɛ lere donc u y'a daminɛ lere u ye terroriste fila faga lere dugu kɔnɔna na ani ka matériel caman saisi a yɔrɔ in na o kɔfɛ u taara Bandiagara u ye gosili kɛ Bandiagara fɛnɛ u ye guetteur kelen mɔgɔ min bɛ lakɔlɔsili kɛ sira la ka se ka terroriste nu averti n'u ye famaw ye n'u ye mobili famaw ka mobili min ye ou bien fɛn donc olu mɔgɔw de bɛ wele ko guetteur u y'o mɔgɔ kelen faga Bandiagara dugu fan fɛ ani ka téléphone caman minɛ a bolo yen nɔ. O don kelen toujours décembre kalo tile 19 famaw ye wulikajɔ dɔ bolo da T-City fan fɛ encore une fois u ye guetteur kelen faga a yɔrɔ in na ka moto fila détruit o yɔrɔ in na donc u ye gosili kɛ T-City mara kɔnɔ ka guetteur kelen faga ani ka moto fila détruit a yɔrɔ in na. O kɔfɛ toujours décembre kalo tile 19 an bɛ yɛlɛ ka taa Gao ville kɔnɔ donc plus précisément ka ɲɛsin sira RN16 ma donc famaw ye wulikajɔw dɔ boloda ka se ka bingannikɛla dɔw minɛ o ni yɔrɔ in na donc u ye échange de tir kɛ u ni bingannikɛla ninnu dɔw la donc o yɔrɔ in na wulikajɔ sera ka wolo ni bingannikɛla fila minɛ ni famaw fɛ. O kɔfɛ décembre kalo tile 20 ka taa a tile 21 famaw ye wulikajɔ bolo da ka terroriste to attaque la ka terroriste to bingani na Bangali Tupi dugu kɔnɔ Bangali Tupi ale bɛ ale Bandiagara mara kɔnɔ donc o ye centre kɔnɔna na Bangali Tupi yen nɔ ka na o reforo ninnu ka taa donc terroriste kun bɛ ka population attaque yɔrɔ na donc famaw ye riposte kɛ ka se ka attaque kunbɛn donc o yɔrɔ in na terroriste mɔgɔ 12 o de tora la moto 6 o de jenina an ka famaw fɛ donc u sera k'o de jeni u bolo donc o yɔrɔ o don fɛnɛ na décembre kalo tile 21 Koro dugu kɔnɔ Koro ale bɛ yan donc Koro dugu kɔnɔ famaw ye wulikajɔ dɔ boloda yen fɛnɛ na u sera ka tricycle 3 donc katakatani 3 o falen essence la ka ɲɛsin terroriste ma u sera k'o minɛ banbagaciw bolo. Décembre kalo tile 25 famaw ye wulikajɔ dɔ boloda Momoni na ka taa lere dugu kɔnɔ o Momoni senfɛ a wolola ni terroriste 7 fagali de la lere dugu kɔnɔ lere mara kɔnɔ ale ni matériel militaire caman kɛlɛkɛminɛn caman récupéré ani minɛn minnu an bɛ minnu wele ko de matériel militaire stratégique u y'olu fɛnɛ minɛ quoi kɛlɛkɛminɛn minnu a bɛ avantage di mɔgɔ ma kɛlɛyɔrɔ la quoi. O wulikajɔ kelen fɛnɛ na u ye Toyota kelen détruit ale ni moto a terroriste ka moto caman o yɔrɔ kelen na ko y'o caman détruit. Décembre kalo tile 28 ka taa a tile 23 la décembre kalo tile 28 ka taa a tile 30 na donc ka 2024 kuncɛ n'o ye famaw ye wulikajɔ caman boloda ka daminɛ Sayi dugu kɔnɔ poste de sécurité min bɛ Sayi o attaquera banbagaciw fɛ o attaquera terroriste fɛ donc famaw ka riposte ani ka réponse kɛra min ye u ye terroriste 21 faga a yɔrɔ kelen na ka arme caman minɛ u la o yɔrɔ in na donc je pense que siɲɛ wɛrɛ n'u bɛna poste de sécurité wɛrɛ attaquer Mali kɔnɔ o bɛna u hakili jigin a la siɲɛ caman yan'u ka don a sen fɛ. Décembre kalo tile 29 Zakak dugu kɔnɔ Zakaki fan fɛ ale bɛ Algérie frontière la Kidal mara kɔnɔ donc famaw ye wulikajɔ dɔ boloda u ye pick-up logistique terroriste ka pick-up logistique dɔ bunte Zakak dugu kɔnɔ Zakaki dugu fanfɛla la ale bɛ Kidal mara kɔnɔ an y'a fɔ cogo min Algérie frontière la ale ni Tinzawatène yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni donc n'an y'a jateminɛ ale ni Tinzawatène kilomètre 50 de bɛ ale ni Tinzawatène cɛ donc a dugusɛjɛ décembre kalo tile 30 u ye mobili wɛrɛ dɔ dogolen fɛnɛ bunte a yɔrɔ la ka sin k'o détruire sur place donc ka terroriste ka mobili détruire a yɔrɔ in na donc famaw ni kalo kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko u ma lafiya to terroriste ninnu bolo donc an bɛ continuer les opérations se poursuivent toujours an bɛ continuer 2025 o ɲɔgɔn na donc buntɛli de bɛ sen na dɔrɔn donc k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la aw kana hésiter ka vidéo partager ka liker ka commenter donc k'a fɔ aw ye ko ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma janvier kalo bilan na 2025 daminɛ 2025 bilan fɔlɔ la donc ni janvier kalo banna an bɛna o fɛnɛ bilan bɔ aw ye n'ala sɔnna ma donc k'a fɔ aw ye k'aw salamu aleykum.